ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fenyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mayba ne gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Ka bela jele wale nyumando falai ambe befo biye sibiri avril kalo alet le duru ye biye samba fla ani mugan ani duru ni wati laban nunu na falai mali a kɔnɔna ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa kuma min bɛ ka taa ni ka segi kosɛbɛ o kuma in tɔgɔ ye ko sarali taxation kɛra anw fɛ yan dɔrɔmɛ 20 falai bi diɲɛ yɛrɛ de kumakan yɛrɛ de kɛlen don min ye sɔrɔ ale bosoni ni sɔrɔ yakubali ni sɔrɔ tɛrɛmɛli ni sɔrɔ bolodali diɲɛ b'o bankun de kan bi n'i ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi ka kuma jateminɛ minangola ka don olu fɛ yen douane kɛmɛ sara la ko ka 25 fara a kan n'i ye faransi jamanakuntigi bɔra ka kuma minnu fɔ n'i y'olu jateminɛ falai kana anw yɛrɛ fɛ yan k'anw ye taxation ko kuma fɔ n'i y'o kow jateminɛ i b'a dɔn bi k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ tɛ taabolo ɲuman kan nka mun bɛna ni nin bɛɛ ye bɛɛ ka sɔrɔ tɛ se ka i labɔ wa maaw tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ cogoya si la falai n bɛ misali surun d'i ma n'i ye a ka di an ka taa togoda la e ka kɛ falai an ka dugu bɛɛ e ɲɔgɔnna malo sɛnɛna tɛ malo taari min b'e bolo a ti maa si bolo san 2 san yɛlɛma kɔ o jiginɛ bɛ e bolo malo kɔrɔ san 7 bɛ se ka sɔrɔ e ka jiginɛ dɔ kɔnɔ falai nka kwa t'i bolo dɛ ne mago bɛ kwatigi ka kwa la sisan e b'o sɔrɔ cogo di yɔrɔ i n'a dɔn k'a fɔ kɔni k'i n'i ka malo sɛnɛba bɛɛ i mago sera kwatigi ma i mago sera kɛlɛkɛlɛtigi ma wa i mago sera fana min ye tulutigi ma wa hali mago bɛ se misitigi fana ma maaw bɛ ɲɔgɔn dafa ten de sɔrɔ ko la tiɲɛ don an ka dugumisɛn caman na togoda dugu caman na min ye an ka sugudonyaw bɛ sigi mun kama nin bɛna n'a ka sɛ ye nin bɛna n'a ka nin ye an b'a falen ɲɔgɔn na fo ka taa bɛɛ lajɛlen falen an bɛ sɔrɔ ka segin ka taa an ka togodaw la bɛɛ bɛ taa dɔgɔkun kelen kɛ n'o ye n'o minɛnw banna falai i b'o de lajɛ ka diɲɛ yɛrɛ lajɛ diɲɛ fana bɛ ka marché ten de siniwaw ko amerikɛnw ye min kɛ minɛn o minɛn n'o bɛ bɔ ameriki ka don olu siniwaw fɛ yen falai olu ta kɛ 34 ye anw bɛ cogo di bi farafinna anw minnu ye diɲɛ jamanaw ye farafinna kɔnɔna na anw bɛ cogo di anw mali bɛ cogo di anw AES jamanaw bɛ cogo di falai nin de la i b'a dɔn k'a fɔ ko baara ka di nin de la i b'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ ka di falai anw ka jamana kɔnɔna na anw kan ka bɔ min na i b'o dɔn
an bɛ taa sanniba mun kɛ kɔ kan an ka dɔ bɔ o de la sisan an ka musaka minnu bɛ taa don ko la an k'o jate minɛ fala ye n'i ye diɲɛ taabolo lajɛ ka anw ka jamana taabolo lajɛ anw de bɛ halisa 17 km de route miliyari 100 bɛ don o la 30 km de route miliyari 90 bɛ don o la a ma se an yɛrɛ ka machine san an ka tɔgɔla so sigi an ka gitɔrɔn dilan wa o ma se sa walima minnu bɛ k'o marchew di olu ni jɔn de b'o bɛnbɛn na jamana juguya la fala ye fala ye a ma se bibi na an bɛ fɛnba minnu san an bɛ marché ba minnu kɛ so minnu b'an bolo sanu minnu suyɛna maa minnu ye marchew di titiri minnu dira kabini 2012 parce que fala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna furancɛla fanga min kɛra 2012 de ye jamana in bila sentɛgɛrɛ kɔnɔ han so caman bɛ yen bi ko mali ta don fala ye mali ta tɛ dɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ mali ta tɛ tuguni dɛ a so tɛ mali ta ye tuguni titiri caman bɛ yen bi ko dira minitigiw ma olu bɛ k'o mini bɔ bi fala ye n'i y'a sen maa caman ka parti bɛ mankan ci la u ka tɔndenw bɛ mankan ci la u bɛ kurutu la u bɛ ka ko caman fɔ bi a bɛ taa tɛgɛ bɛ taa da u kan dɛ u ka maa minnu ye ɲɛmaaya kɛ furancɛla fanga waati la jɔnkuna ka waati so minnu tɔnɔmada la wala du minnu feerela permis minnu dira ko mɔgɔw kana baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ani marché minnu sigira sen kan fala ye nin de ye an ka kɔlɔlɔ daminɛ fɔlɔ IBK nana don nin de kɔnɔ ni maa caman ma a yɔrɔ ye transition nana k'a b'i kɔ fa o de la fala ye a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko ala bɛɛ hakili bɛ ina ko problème na yan ina lasegili mali ma a tirikitɔrɔkɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye wa fala ye so caman bɛ bi ko gouvernement ta don a ta tɛ dɛ wa bi an bɛ ka taa sira min fɛ yaasa an ka se ka bɔ goudron marché ka ta ka di mɔgɔw ma maa minnu an yɛrɛ k'a lajɛ sa an ka minɛnw san an ka sɛnɛkɛminɛnw san an ka yiriwali minɛnw san an ka mɔgɔw bila baara la tiɲɛ don fala ye walayi ne yɛrɛ bɛ seli n bɛ sun nka don o don k'a fɔ mɔgɔw ma a ye wuli aw ka dugawu kɛ n'an b'a fɔ mɔgɔw ka wuli ka baara kɛ a ma ɲi dɛ an ka wuli ka baara kɛ sinon an bɛ dugawu la dɛ est-ce que jamana in ta ye dugawu ko ye tuguni kabini diɲɛ bisimilayi dugawu bɛ ka kɛ an bɛɛ bɛ sun an bɛɛ bɛ seli an bɛɛ ye silamɛw de ye don o don weleli dugawu in a y'a yɛlɛma a k'a kɛ baara a ka baara ɲini ka di mɔgɔw ma a ka ko kɛ tilennenya ni jɛlenyaw kan a b'a ye sisan ni nɔ bɛ bɔ ko la ni nɔ tɛ bɔ ko la minnu y'a ɲagami a y'aw ɲɛsin u ma u ka na ni faso ta ye fala transition tun kan ka i ɲɛsin de ma a kun ka lafiya bɛ nin de la nka n'i nana jɛ ni maaw ye maa minnu ye dunko juguya ni yuruguyurugu sinsin olu ye tɔnɔ min sɔrɔ u ka démocratie foroko kɔnɔ k'o ta a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ bɔ i bɛ coron kunna sini ko dɔ ye ɲininka ko ale t'a dɔn ko jamana in bɛ cogo n ko jamana in bɛ cogo min na i b'a dɔn wa Asimi ninnu b'a faamaya tɔgɔ jɔyɔrɔ de la nka halisa jamana in bɛ parti politique ba minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ka tɔndenw n'u ka bolomafaraw n'u ka fɛnw olu de bɛ ka jamana mara ko n ka tɔgɔ fɔli kan ko jateminɛ kɛ dɔrɔn i b'a ye min bɛ jɔyɔrɔ min na i k'a jateminɛ munna jamana ka kibaruya baw jamana ka gundola kumaw hali mun mana fɔ conseil ministre la fala ye munna a bɛ bɔ jɔnniw ka mɔgɔ bɛ tabali tuuru la président kɛrɛfɛ fala ye munna sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw gundola ko kɛrɛnkɛrɛnnenw munna b'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ jɔnniw bɛ k'a baara kɛ jɔnniw wulilen don k'u jɔ bi ko fɔ transition ka bɔ yen jɔnniw bɛ wuli ka jɔ la bi ko fɔ kalata ka kɛ jɔnniw b'a fɛ jamana yɛrɛ ka yɛlɛma n'an y'olu ɲini k'olu dɔn sisan k'an ta fan n'an nafan dɔn ka baara ɲɛ yira maaw la an bɛ lafiya sisan tiɲɛ na mɔgɔ caman donna transition in kɔnɔ ka bɔ o fana ye suyɛnni kɛ dɛ a dɔw ye suyɛnni yɛrɛ de kɛ vérificateur ni haut clé bɛ mɔgɔw nɔfɛ kuma bɛɛ wa gouvernement mɔgɔw u ka t'u ka sɔrɔ da fɔ jamanadenw k'a dɔn parce que n y'a mɛn kɔsa in na ko gouvernement yɛrɛ la ko ministre 5 k'olu de ka sɔrɔ fɔlen don tɔw fana ka t'u ta da fɔ bɛɛ ka t'u ta da fɔ jɛlenya fɔlɔ ye o de ye gouvernement bɛ ka baara min kɛ fala ye sanjikɔrɔ wɔsi b'a la baara belebelew bɛ ka kɛ nka a tɛ se ka ye mun na parce que jamanadenw hakilina bɛ mun na a tɛ ka bɔ o la tile fila in na bɛɛ bɛ k'a fɔ ko alihamudulilayi kuran fala ye a ma bɔ sanfɛ ka cun a fɔra k'an ka min sara n'an sɔnna a sarali ma o tɔnɔ de don parce que wari fana n ye min f'i ɲɛna n ye forobatigi min f'i ɲɛna dugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko ni samiya jara ale bɛ se ka min sɔrɔ taari la o ka ca
n'ale nana k'ale bɛna bɔrɔ 5 juru ta bɔrɔ 20 juru ta gɛlɛya waati jɔnni b'o ban o don ma an fana ta bɛ ten de bi mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka musaka min ɲini a bɛ se k'a to wari hakɛ dɔ ka da an ma ka kɛɲɛ ni an ka jamana sɔrɔ n'an ka taabolo ye nka a ka don a dondaw fɛ a ka kɛ k'a baaraw kɛ jamana bɛ taa ɲɛ ten de tiɲɛ don dɛ i mana kuma u bɛ taa bɔ a fara kɔnɔ nka an bɛ min nɔfɛ an ka kuma kɔnɔ fala ye an ka sɛbɛ don baara la tilennenya a ka daminɛ laadiriya jɛlenya faamaw bɛ ka mun kɛ ne yɛrɛ y'a f'u ɲɛna a ye bɔ kɛrɛfɛ kuma na aw kana fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna n'a ye waleya k'a ye n'a ɲɛfɔ mɔgɔw k'a mɛn mɔgɔw t'a mɛn de u t'a kalama fɛn caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a ye mɔgɔw labɔ a kalama yaasa aw yɛrɛ ka lafiya n'o tɛ n'a tora nagakɔrɔ kuma na a tɛ se fan si fɛ aw yɛrɛ de bɛ bɔ n'aw ka kuma ye k'a fɔ mɔgɔw k'a mɛn anw ye nin kɛ an sera ka nin kɛ nin bɛ ka kɛ bi mɔgɔw ka se k'a dɔn o la ni jaabi nana a tɛ bali maa la ni ko kɛra mɔgɔw b'a e pourtant aw yɛrɛ ye nin kɛ n'i y'a ye hali mɔgɔw banna mugan ko la fala ye n ko danayabaliya de don mɛ bi énergie filɛ ka taa sira min fɛ n'a y'aw t'o la ka na ni sɛnɛkɛminɛn baden yanni samiya fana cɛ ka nɔgɔ lana foro sɛnɛyɔrɔ min b'an bolo ka dɔ fara olu kan ka dɔ fara yiriwa kan ka dɔ fara baarakɛlaw kan denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko usines kun bɛ ka bɔ fala ye n'i ko ka hali 100 fara a kan jɔnni bɛ kuma i fɛ maa tɛ kuma nka ni sɛn tɛ ka yira mɔgɔw tɛ ka fɛn ye u tɛ ka taa fan u tɛ ka sira ye u bɛ jɔrɔ u bɛ siran wa mun bɛ ka kɛ fana u k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna n'o tɛ baara 99 kɔ bɛ yen bi minnu sera ka lawaleya transition fɛ o mɛ munna a tɛ se ka dɔn parce que a tɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna donc nin ye sɔrɔko min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a kɛlɛ bɛ senna fala ye min b'an kisi an k'an jɔ an kolo la min y'i ta o de y'i ta ye dɛ min bɛna d'i ma o t'i ta ye dɛ sabula o t'i tɛgɛ kɔnɔ min b'i bolo i wasa dɔ la i k'o minɛ ka ɲɛ n'o tɛ n'anw yɛrɛ kun sera ka taa masinbaw san ka n'an yɛrɛ ka gitɔrɔn dilan sɔrɔdasiw ka génie mɔgɔw bɛ se gitɔrɔn dilan na fala ye an yɛrɛ k'an ka gitɔrɔn dilanna ɲɛnamaw wele an k'an ka baara kɛ an ka sanu an k'a ko lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ permis kɔrɔ minnu dira k'u vérifier fala ye walahi san 2 3 fili bɛ kɛ jamana in ma sisan e k'a lajɛ kɛ gitɔrɔn ni kunkurunin kilomɛtiri 10 15 miliyɔn 20 miliyɔn 70 miliyari 70 o bɛ se ka jamana bɛ t'o la cogo di k'i bɛ yiriwa i tɛ se ka yiriwa yanni i k'o don la taa minɛn san i yɛrɛ ka na i k'a dilan a mɔgɔw bɛ fɛ u y'a kalan kɛ u b'a ɲɛdɔn u ka baara don olu bɛ to sigilen u bolo fila b'u sen kan don o don a bɛ ta ka di société dɔ ma yan fɛ société dɔ bɛ dɔ ta yan fɛ dɔ bɛ dɔ boso yan fɛ k'a sira ta k'a lajɛ fala ye k'a sandare o bɛ dɔw bolo jɛma jijeni bɛ dɔw bolo kolokani bamakɔ bɛ dɔw bolo a si tɛ société kelen ye munna o bɛ se ka kɛ cogo di donc fɛn dɔw bɛ yen jamana yɛrɛ ka jateminɛ kɛ kuma tɛ an ko sɔrɔ t'an na bi mini min b'an bolo yaasa k'an mago ɲɛ an ka wuli k'an jɔ an jɔ an kolo la denmisɛnnin baden de ye kalanw kɛ bi maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn n'u bɛ nin baara ninnu dɔn a ka ca ni ba n'a si ye an kana an sigi dɔrɔn minnu bɛ yan ko ka jɔyɔrɔ d'u ma u bɛ fɛ ka don CNT ni fɛnw na an y'olu to yen olu tɛ maliyɛn ni l'extérieur olu ye maliyɛn ni l'intérieur de ye bi sabula a caman bɛ yan u tɛ ka taa kɔ kan tuguni u bɛɛ bɛ yan de e bɛ se cogo di k'e ka kɛ assemblée mɔgɔ e bɛ assemblée dɔ de bɛ Mali bolo kɔ kan e bɛ kɛ cogo di k'e ka kɛ conseil économique social kɔnɔ fala ye o sigilen don kɔ kan de yan n'i kɛra i kɔni i kɛra maliyɛn ni l'intérieur de ye o extérieur mɔgɔ ninnu yɛrɛ est-ce que u b'u ka kungo yɛrɛ ɲɛnabɔ Mauritanie problème min filɛ o sera ka mun ɲɛnabɔ a la job de wulila ka taa tile 2 na sa bɛɛ lafiyara bɛɛ m'o ye a ko ka se ka sɔrɔ a ko la job ka tagali o tile 2 lafiya in o de tɛ ka na sa bɛɛ kan maliyɛn de mun u bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ ko maliyɛn ni l'extérieur aw kɔni ye maliyɛn ni l'intérieur de ye parce que kɔkanmɔgɔw ka problème tɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se k'u ka papier ko ɲɛnabɔ a tɛ se k'u ka nina ko ɲɛnabɔ a tɛ se k'u ka biométrie ko ɲɛnabɔ a tɛ se k'u ka fɛn fala ye bi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ni chinois ka maa minnu bɛ ye usine dilan Burkina n'u ka mɔgɔw ye baro kɛ u ko k'i b'a dɔn ko bi ko diɲɛ kɔnɔ visa min sɔrɔ ka gɛlɛn ni visa bɛɛ yan i b'o dɔn Mali i tɛgɛ datɔ Mali visa kan sisan k'e bɛ bɔ nansarala ka na yan a ka taa banani don dɛ chinois de ye nin fɔ ne ɲɛna Burkina Beninkaw olu ko k'olu kun ɲɛna ko tulonkɛ don ko sisan k'olu tun bɛ fɔlɔ i b'a dɔn k'an ka mɔgɔw tun bɛ bɔ yan ka taa Guinée Bissau visa ni fɛn ta Benin Beninkaw yɛrɛ tɛ ka maliyɛn caman ye sisan donc an k'an cɛsiri an k'an jija mini min bɛ ka kɛ an kana jɔn a la fɔlɔ dɔɔni dɔɔni to tɔ to ko fosi la nka hali sa dɔ ka fara ka fala ye
dɔ ka fara a kan n'Ala sɔnna a ma a bɛ sɔn ka ɲɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An y'a yira u la k'a fɔ IS jamanaw Irisi ale y'u wele Keba ministre Job ale tun bɛ yen min ye Burukinakaw ka Jean-Marie Traoré tun bɛ yen Sangare ni o ye Niger ta ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan u ni Sergei Lavrov Irisiw ka jamana ministre minnu jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow kɛ u n'o ye baro sigi kɛ kuma caman fɔra nka kumaba ye mun ye IS dɛmɛtɔ don Irisi jamana fɛ kɛlɛko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ min ye bolodi ɲɔgɔnmaw ye fo ka taa se diɲɛ seleke naani ka tɔnjɛkulu kɔnɔna na Irisi n'a hakili to IS la min ye a ka baara bolo ye olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na ka se k'a dɛmɛ fana k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa Keba min ye IS ɲɛmaw ye u ye ɲɛfɔli kɛ IS drapeau la ko depuis IS drapeau sɔrɔla a yɛrɛ ka ye bangun nka diɲɛ bangun nka k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin Job ko ten ja Zirasun de bɛ fɛn in kɔnɔ ale ka di dɛ nka Zirasun tɛ se ka kɛ ka fɛn a tɛ se ka kɛ a yiri tɛ se ka kɛ fɛn a tɛ se ka don ko gɛlɛya a kɔni den ka di a bulu bɛ don nka k'a fɔ ko ɔnzɔn jelekala non ɔnzɔn ba ye o fanga t'a la nka kɔrɔ min b'a la n'i ye Zira ye yɔrɔ o yɔrɔ Keba nɛma bɛ yen o ko in kɛrɛfɛ min ye an ka jamanaden minnu bɛ yen n'o ye IS jamanadenw ye ni olu bɛ nin waati in na Moskukaw fɛ yen Mali tɔgɔla so min bɛ yen sa u y'olu bisimila ye maa minnu bɛ yen n'o ye minisiri saba in ye u ye ɲɛfɔli kɛ u ye u taakun yɛrɛ la baara minnu bɛna sigi sen kan ani waleya minnu bɛna sigi sen kan jamana saba in yɛrɛ bɛna wulikajɔ minnu kɛ don nataw la u y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ min ye Ablaye Job ye komi Mali IS ɲɛmaya b'ale de bolo ale ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisi jamana ye a b'a fɛ ka taabolo kura mun sigi u ka jamanaden minnu fana bɛ yen n'o ye IS jamanaden minnu bɛ yen olu fana caman nana kɛnɛ kan ka na kuma in k'ale sɛbɛkɔrɔ lamɛn minisiri saba in bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara ale taabolo la ani u ni Irisi jamana bɛna fɛn minnu sigi sen kan fala ye u y'a ɲini u fɛ u k'u jija u ka Irisi sariya bato sabula n'i bɛ jamana min kɔnɔ i ka jamana sariya ko kuma tɛ yen tuguni ale ka sariyaw de bɛ bato yaasa sigi ka ja u kɔni y'a ɲini u fɛ fana u se ye fɛn fɛn ye u k'o fana kɛ jamana saba in ka taabolo ko la k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw sigi sen kan yaasa a bɛ se ka kɛ ekɔliden minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kalan na yen olu fana tun bɛ o ko in kɛnɛ kan an ka sɔrɔdasi minnu taalen n'o ye n'olu kɛlen don ka taa drone degeli baaraw kɛ ani maramafɛnko la Irisilakaw fɛ olu fana ka karamɔgɔw n'u ka kalandenw dɔw fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan baara in a kɛra tancogo la min ye taama kɔni ye ale kun cɛlen nin ye an ka minisiri olu bɛna segin ka na an fɛ yan fala ye kunungo conseil de ministre la a yirala k'a fɔ minisiri min bɛ premier ministre naga kɔrɔ ni ale ka ko bɛnnen don kalata o sɔngɔrɔma dondoli ko ma ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko parti politique ka sarti ko bɛna falen sarti faleli hukumu kɔnɔna na dasumusumu kɛra ko partiw ka fɛɛrɛ tigɛ u k'u ka laɲiniw ci ka na fala ye laɲiniw bɛɛ lajɛlen cilen ka na sa partiw ye laɲiniba minnu kɛ o dara gouvernement tulo kan parti politique ko ka dɔbɔ o hakɛ la ka kɛ ni partiw yɛrɛ sigili an ka jamana kɔnɔ musaka ko fana no musaka min bɛ di parti politique ma ko k'o don bɛrɛ la min ye chef de file de l'opposition ye k'o k'o don sarti kɔnɔna na
yasa a kana na kɛ fili ye majɛ min n'o ɲɔgɔnna kun bɛna ɲini ka n'u sɔrɔ parti politigiw ni taara sa kala taara k'e to anw ka tɔn na min ye parti politique jani ne tun b'o la e tɛ se ka taa don kɛwari ninnu ka kita parti la tuguni n'i bɔra o y'i pɛrɛdilen pewu tu pewu i bɛ bɔ a la pewu i bɛ gɛn ka bɔ yen pewu ko k'o don sɛbɛn kɔnɔ fala ye parti politique ye nin baara min kɛ ani bɛrɛbɛrɛli ani jamanadenw ka tɔnjɛkulu minisiri y'a yira sa k'a fɔ k'o tun ye baara kun fɔlɔ ye ko baara kun filanan bɛna kɛ min ye laɲini minnu kɛlen filɛ n'o bɛn nɛgɛ mɔra dɛ ko bɛna segin ka taa di jamanadenw ma jamana kɔnɔna na ani Bamakɔ district ni an ka lasigidensow kɔnɔ k'o hakilina di a kan sɔgɔmada in na an ɲɛ bɛ mun na parti politique dɔw fala ye u ko e ko Niger ta ɲɔgɔnna tɛ k'olu bɛlɛn wa ko sabula ko min ye jamanadenw ye olu y'u hakilina di parti politique y'u hakilina di ko mun na tuguni nin sɛbɛn bɛ ta ka taa di jamanadenw ma ko yalama ko parti politique sirannen don a fala ye ko est ce que ko o lajɛ ninnu senfɛ ko jamanadenw tɛna fɔ ko ka parti politique ci ka bɔ yen a jɔrɔna b'u la dɛ nka madala n'o bɛna kɛ sabula n'i k'i bɛna sɛbɛn de dilan sɛbɛn min bɛ sigi parti sigili ko kofɔ o sɛbɛn tɛ se ka taa fɔ tuguni ko ka parti ci jamanadenw bɛ se k'a laɲini nka madala ni siran kɔni de don a jɔrɔna parti dɔw kɔni bɔra kunun sɔrɔ k'u hakilina di gouvernement ka sɛbɛn bɔlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko est ce que ni nin taara yira jamanadenw na ko mɔgɔw diminen n'olu kɔrɔ cogo min na bi ko est ce que u tɛna fɔ ko ka parti ci ka bɔ yen mɔgɔw sirannen min fana ye fala ye ko est ce que nin lajɛ minnu taatɔ filɛ sigi sen kan nin ye ko est ce que u tɛna fɔ tuguni ko ka 5 ans di Asimi ma k'an ka continuer n'a fɔ a kɛra jamana tɔw la cogo min na ni ɲininkaliw an ɲɛ bɛ olu de la bɔlɔlɔ sanfɛ hakili jagabɔw bɛ ka k'a kan nka baara kɔni taabolo fɛ hakili la k'a dɔn k'a fɔ ni sariya sun kɔni sigilen don a man ka kɛ gɛlɛya ye sanfiɲɛ sokaw fɛ Tomiya mara la maa 6 ko u taara olu ta caw ka tunu n'u ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw don min ye dugudenw ye olu ye sɔrɔdasiw ladɔnniya yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye waleya in kɛ n'o o ye fɛnw ye u y'a ɲini dugudenw fɛ k'u ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka sɔrɔdasiw kɔni gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔ ko n'u y'olu gɛn ka bɔ yen dɔrɔn ko min ye maa ninnu ye ko b'u bila n'a ye sɔrɔdasiw kɛ u bɛna o bɛɛ minɛ dɛ nin ti keguya baara tɛ nin ye dɛ a ye sɔrɔdasiw gɛn fala ye Fili Buware ni Fili Sisoko n'a bɛ Buware lakaw ka sigi la ale bɛ kaso la kabini utu kalo san 2021 sababuya kɛ mun ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita pankuru min san'o tɔgɔ la o waati y'a sɔrɔ ale de kɔni an ka jamana nafolo minisiri ye Fili ni tile laban in na limanaw n'a balimaw n'a sinjiw ka taa fara a ka sonaldonbagaw kan olu tun ye laɲini kɛ hali min ye Cour suprême mɔgɔw ye olu yɛrɛ tun taara Fili lajɛ bolekaw fɛ yen a ka maaw tun ye laɲini kɛ sa ko ka liberté provisoire d'a ma ko komi bana bɛ k'a sɛgɛn kosɛbɛ a ka se ka taa furakɛ kunu Cour suprême ye jaabi bɔ k'a bi ko min ye Fili ye k'a tɛ se ka bila liberté provisoire la ko k'a furakɛ k'a to kaso ale kɔnɔna ye Burulayi ka kiiri o bilalen don avril kalo tile 24 na n'Ala sɔnna a ma min ye dugukoloko kuma min don bɛɛ lajɛlen bɔra ale kalama Burulayi yɛrɛ ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a ka baarakɛ jɛkuluw ma min ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso ye k'olu ɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo a ka daɲɛ fɔlɔ kuma wa bɔlen kaso la kɔni a taar'o lase a ka tɔndenw ma a n'a baarakɛɲɔgɔnw bi min ye dɔgɔtɔrɔsow ye olu kɔni ye baara daminɛ yanni kiiri ale waati cɛ ka kɛ ni funteniba min bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ kalanko kunna fala ye k'ale ye kalan waatiw falen kalan waati sa k'a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 ntɛnɛn ka taa bila min ye juma na ni a ma ɲɛ k'anw ka kalan ma ta 1er octobre waati minnu jɛra yaasa ka se k'olu sɔrɔ u tɛ to ka denmisɛnninw na taa samedi sɔgɔma k'u lajigin midi fana yaasa waati parce que o de fana don ni a y'a kɛ 8h midi 30 ye k'u bɛ jigin midi 30 u t'i yɛlɛ tuguni parce que funteni bɛ samedi a k'o sɔgɔmada dɔw fana ta yaasa u ka hakɛ bɛ se ka da o kɔni y'anw hakilina ye dɛ wala an kɔni b'o d'u ma n'u yɛrɛ sera k'u hakili jagabɔ kan n'o tɛ kalan taara Mali la yan novembre kalo tile 4 de kalo 1 kɛra k'a sɔrɔ baara foyi tun ma kɛ protection civile maaw olu ka maa minnu tun bɛ kalan na i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na protection civile fala ye ale fana farala finitigilakaw ka gun kɔnɔna kan général de brigade Bukari Kojo ni ale y'u ka directeur ba ye ale ni garde national chef d'état-major n'o ye Famukɛ Kamara ye ani finitigi ɲɛmaa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan
sapeur pompier ka école de kura munun bɔra no olu kɔni ka kalanw banna a fɔ masako contingent 2023 olu écoledenw ma 99 olu ka kalan o banna pewu kalan y'a to sa dɔnniya kuraw y'olu sɔrɔ sabula min ye sɔrɔsiya ye bi u b'o gun ka tiɲɛ do fɛnw do sa a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye colonel Abdramane Bagayogo ye ale min yɛrɛ ye u ka kalanso in ɲɛmaa ye ale kɔni ye kuma ta kɛnɛ kan ye a ko ko kalanden ninnu ye kalan min kɛ sa u bɛ tali kɛ sapeur pompier yɛrɛ kalan nin jɛ la u mana tɛmɛ ka bɔ yen maramafɛnw olu la baarali min ye kalan in kɔnɔna fana u ye fisigi ale ni boliw ni fɛnw k'olu kɛ tasuma bɛ se ka faga cogo min maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni gɛlɛya y'u sɔrɔ a tako fɔlɔ n'a tako filanan k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye directeur ye sa n'o ye Bugari Kojo ye a y'a yira sa k'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ninnu minnu bɔlen filɛ nin u bɛna fara u ka maaw kan n'u ka se ka dɔ fara u ka jama kan u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni baara min kɛlen filɛ nin ye u bɛ dɔ fara sapeur pompier maaw olu ka maaw kan yaasa baaraba minnu bɛ yen ka se ka olu timɛ u ka kalanden minnu bɛ yen sa n'olu ye diplôme ninnu sɔrɔ fala ye olu ye défilé kɛ ani maa wɛrɛ minnu tun bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw ye olu fana tun bɛ défilé in na yaasa ka se ka kɛnɛ k'ale kɔni tɔ ja polisilakaw minnu bɛ segukaw fɛ yen olu y'u tɛgɛ da maa dɔ kan n'o ye Segu 2e arrondissement policiso ye ale sigana maa dɔ kɔni minɛ maa in a yɛrɛ sa k'a fɔ fala ye k'ale ɲɛ tɛna ye wali mobili jɔlen ye a bɛ vitiri jigi k'i ka minɛn bɛɛ ta ka tila ka vitiri yɛlɛ e tɛ bɔ foyi kalama kamalen ɲɛ su mobili kan mobili kɛra sugu o sugu ye a kɔni ka suya ka bon kosɛbɛ dɛ n'a ye vitiri jigi a b'i bolo sɔɔli ka don i ka wari bɛ yɔrɔ min i ka minɛnw bɛ yɔrɔ min machine bɛ yɔrɔ min na kuma tɛ e ni kɛmɛ n'an dara yɔrɔ la a bɛ ɲina a ka ordinateur ka mobili kɔnɔ ala ka na ani nin cɛ in bɛɛ dɛ an dun ka Segu ta ka ca ani nin kana bɛn dɛ commissaire Abdul Aziz Traoré o kɔni n'a ka cɛdenw ale ni a ka ɲɛmaaba n'o ye commissaire divisionnaire Yaya Kulubali ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ Ablaye Kulubali DRG ale ka yamaruya kɔnɔna na Segu k'o y'a to sa min ye maa kofɔlen ye minɛn min b'a bolo n'o ye marifa ye u sera k'o minɛ koyi Glock 17 ko o kɔni ani cartouche 17 fala ye o de tun b'a bolo a minɛlen kɔfɛ sa o y'a sɔrɔ maaw kɔni tun ye laɲini kɛ a mɛnna ko cɛ bolo bɛ bi a tɛ wuli marisi kalo tile 30 tɛmɛnen Segu kin min bɛ yen n'o ye misirakaw ye olu kun sɔmina cɛ in na u kun taara ko fɔ min ye bingalikɛla ye n'o ye suyɛlikɛla ye n'a bɛ mobiliw kɔni dakari ko a yera ka taa fɔ sa sefa wari o 15,000 o yera a bolo Air Pro de n'o o ye écouteur dɔ ye o fana tun b'a bolo pistolet automatique a fɔ ma sa ko Glock 17 a falen cartouche 10 ani kebani ni bɛ na i ka kita ta bannen o i tɛ taa kita ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa sa ka se ka min ye maa kofɔlen n'a ni maa minnu bɛ jɛ ka se ka olu ɲini baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ commissaire de police Umar Dabo bolo siganama in ale kɔni de y'i bolo d'a kan si a bugunatigɛ o ye MS ye si bɛ san 42 la u y'a minɛ avril kalo tile fɔlɔ a tile 2 ye nin ye waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ don de kɛra a ka so sa ka taa sɔrɔ sa nin minɛn cɛjugu ninnu de bɛ a ka bolo kan ye o la sa Segu polisi direction ba k'olu bɛ foli ta ka ɲɛsin u ka baara ma n'o ye Ablaye Kulubali n'a ka cɛdenw ye a ye foli ta ka ɲɛsin a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma ko k'u fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri la sabula jamana ɲɛmaaw ye nin de ɲini u fɛ kuma tɛ polisi ɲɛmaaba n'o o ye contrôleur général de police Yusuf Kone ka taa se ministre Dawudu ma k'a ye nin de ɲini Segu polisiso 2e arrondissement maaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la basigi ɲinini na lafiya maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili Segu ale ntɛnɛn kan ko k'u fo kosɛbɛ fala ye jamanakuntigi ale bololaminɛw n'o ye ale bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin maaw ma u ye ba tigɛ han falajɛ sokɔrɔkaw fɛ yen u nana yen académie la fala ye ji min n'a tun bɛ maa la sa e k'o ma ban wa min ye transition ɲɛmaa ye i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen don ka a nagakɔrɔma kɛrɛnkɛrɛnnen min ta n'o ye Agibu Danbele n'an b'a fɔ ma ko junior nin kalo in tile 2 u nana ka na forage 2 k'olu kurumukari falajɛ sokɔrɔkaw fɛ yen ekɔlidenw ani ekɔliden somɔgɔw ka taa fara fɛnw kan u bɛɛ lajɛlen ko ka jamanakuntigi fo fala nin waati in na ji min n'a bɛ ɲini ka na an fa kabini an bɛ sun na an yɛrɛ ka salon na sini sun o minɛn banna hali bi min ye nin ji kɔni nalen sa ko ka foli kɛ min ye Musa Jawara ye n'ale ye dugutigi falajɛ sokɔrɔ a ye foli kɛ koyi ko ka jamanakuntigi fo ekɔlidenw dɔrɔn k'olu dɔrɔn niyɔrɔ tɛ nin han hali dugudenw yɛrɛ e ko olu yɛrɛ tɛna mɔnɔ bɔ nin ko in na wa lycée Askia fana na fala ye forage taara dasi olu fana fɛ yen min ye Bamakɔ lycée Askia i b'a dɔn k'a fɔ ale ye lycée kɔrɔba ye jamana in kɔnɔ a tɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ ye Terazone Fougère ye a bɔr'o la indépendance talen k'a tɔgɔ kɛ Askia ye Asimi a ka nagakɔrɔmaw taara fana ka taa jibu n'o fana sigi olu fɛ n'o ye forage ye baara ninnu sa Agibu ko k'a kɛkun ye min ye
maa wɛrɛ bɛ se ka jamanakuntigi ladege cogo min na ka nin waleya ɲɔgɔnnaw kɛ yaasa jamanadenw ka jiko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min sisan an bɛ taa seko ani dɔnko ale kɛnɛ kan. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. An bɛ segin ka na seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan. Min ye seko ni dɔnko ye sa a ɲɔgɔnlanw a n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen an ka jamana kɔnɔ min ye ɲɛgɛnkɛla dɔ ye ni ale tɔgɔ ye ko Tijani Dɔnko ale kɔni ye ɲɔgɔnlɔn dɔ kɛ ɲininkali ani jate bamanankan o taabolow la ale kɔni ye o ko sigi sen kan minisiri ka secrétaire général n'o ye Mamadu n'u b'a wele ko Kunduma Jara ale tun b'o kɛnɛ kan ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Ismaël Jabate ale fana tun bɛ ɲɛgɛnkɛlaba don an ka jamana kɔnɔ Fatumata Kulubali FC ni ale yɛrɛ ye kalo tɛmɛnen denba ye ale fana tun bɛ yen maa caman nana sa ka na ɲɔgɔnlɔn in min ye ɲɛgɛn in ye k'ale lajɛ ɲɛgɛn in bɛ tali kɛ sa jatedenw olu kɔrɔ k'olu kɛ ɲɛgɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ o la an ka maanifinya taabolo bɔgɔlan o de kɔni talen don ani sanuji k'o bɔ o kan k'a daminɛ jateden kelen na bamanankan na k'o fɔ min ye ɲininkaliw a bɛ se ka jaabi minnu di k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ siginiden kelen o kelen b'a la ale ni taabolo fɛn fɛn kelen b'a la sa nin bɛɛ lajɛlen masayalen don ka tila k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min a bɛ bɛn min ma bamananya o taabolo kɔnɔna na kuma tɛ jatedenw ale ni ɲininkali minnu bɛ se ka y'o kɔnɔna na min ye nin waleya in kɔni ye sa ale bɛ mise la maaw bɛ se ka taa lajɛ ka kɛ ni ɲinansan ale hukumu kɔnɔna ye kunun ko bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama sa k'a fɔ ko Sulemani Sise ale ka soma yɛlɛmali o tile 40 sarakabɔ o tun bɛ kunu Burukinakaw olu kɔni ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na nin ko in kɛnɛ kan yaasa ka se ka a ko ka n'o jɔyɔrɔ fa Pikiwende Gilbert Ouédraogo n'ale Burukinakaw ka minisiri ye min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni maa caman nana ka bɔ Burukina nin tile 40 sarakabɔ in kama Sulemani Sise yɛrɛ fatura min ye février kalo tile 19 Fesfako dayɛlɛli yɛrɛ tɔ kun tora min ye tile 3 ye o hukumu kɔnɔna na sa ale de tun kan ka kɛ ja in a jalatigɛba kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ɲɛmaaya Burukinakaw y'o to a bolo k'o bonya to a bolo hali n'o y'a sɔrɔ ala y'a ka kalifa minɛ a la baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bannen don o don min ye tasibila ye o tun bɛ kɛ Sulemani Sise jabɔsow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani tulon daminɛ fɔ ka taa ban Burukinakaw ye maa minnu bila ka na u ni Mamu Dafe u taara Sulemani Sise ka denbaya la balimaw limanaw terisiraw dugawudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen sa u ye tasibila kɛ sabula Sulemani Sise ale yɛrɛ kɔni ka kaburu b'a yɛrɛ ka du kɔnɔna na a yɛrɛ ka laɲini na u y'o baaraw kɛ cogo min na o bɛ yen min ye denbaya ye sa denw mɔdenw ka taa se Sulemani Sise balimamuso n'a balimakɛw ma u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra sa ka dugawudon kɛ min ye Sulemani Sise k'ala k'a dayɔrɔ sumaya Burukina yɛrɛ ɲɔgɔndan min bɛ kɛ Sinimango ta nasira fɛ Sulemani Sise bɛ maaw fɛ min y'a ta ko siɲɛ 2 n'a bɛ fɔ o ma ko étalon d'or a ka ja min bɛ yen n'o ye baara ye ale ni fiɲɛ olu kɔni wulila k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye yen kabini ko in daminɛ waati Mamu Dafe sa ale kɔni jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la maa nana kɛnɛ kan a y'a bɛɛ lajɛlen fo livre kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o sigira sen kan sa n'o tasibila bɛ kɛ o la a y'o fana o livre fana bugunatigɛ olu fana k'i tɛgɛ nɔ bila o la Burukinakaw fana ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan o fana y'i tɛgɛ nɔ bila o la bisa min ye ninnu ma kofɔlen ninnu ye u ni denbaya ka sɔrɔ ka jɛsa ka dugawudenw kɛ ka fatiyaw ta ko min ye Sulemani Sise ye ala k'a dayɔrɔ sumaya maaw bɔr'o kɛnɛ kan yɔrɔ min fala ye kibaruya fana nana bin min ye Amadu Bagayogo ye ni ale ye Mariam Dumbuya furumuso ye ale fatura Bamako k'a si to san 70 la min ye Amadu ye bila kɔnɔtɛn dɔwle ye a ka dɔnkilida ko a y'olu daminɛ kabini Kucalakaw fɛ yen Kucala u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna ye sa ale kɔni tun bɛ orchestre la ye ani dɔnkili min y'a ladɔn k'o ye balimaw ye a ye jɔ an ka dugawu kɛ balima ɲuman jɔ an ka dugawu kɛ o de kɔni a dɔnna o senfɛ
a bɔlen kɔ o la sa ka Sikaso orchestre janjo kɛ a ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan min ye san 2078 ye ka na don ambassadeur la yen sa u y'a dege gitari fɔcogo la sabula a tun bɛ gitari fɔ cogo min na Togoda la o ni Bamakɔ taw tɛ kelen ye ambassadeur maaw n'olu ye Faransi taga kɛ cɛkɔrɔ y'u bila ka taa Faransi Amadu yɛrɛ ko sa ale nalen Bamakɔ de a ka sɔrɔ k'a dɔn ko fɔli min don ani Idrissa Sumaworo a n'o ye ɲɔgɔn dɔn u taara IJA la sabula yen fana tun kan ka denmisɛnninw kalan gitari fɔli kɛcogo la a y'o kɛ yen de ani Mariam ye ɲɔgɔn dɔn a san 50 ye nin ye u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Amadu Bagayogo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ kabini a san 16 a bɛ nin baara ninnu na min ye cataracte ye o de ye ale ɲɛ sɔrɔ o la sa kɔni kɛra tancogo la ka se ka baaraw caman kɛ seko ni dɔnko Mali ɲɔgɔn lajɛ foyi tɛ yen Fala ye a sema ye min na k'a ka baaraw kɛ k'a ka dɔnkili kɛ k'a ka seko n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen yira ni kɔni min ye Amadu ye a n'a muso Mariam u ye album caman baden de bɔ Fala ye kabini san 1980 sanw fo kana se san 1999 sanw ma kana se fo san 2004 ma Amadu ni Mariam diɲɛ dugu ka dɔgɔw ma taa yɔrɔ min u ka album fɔlɔ su ni tile u y'o fana sigi sen kan afro hip hop min ye denmisɛnninw minnu bɛ imavu kɔnɔna na ka to k'olu ɲɛnajɛ ka maaw wele ka na u bɛ se ka na yelen di olu ma cogo min ani dungarew ni lunɛtiw u y'o baaraw fana kɛ min ye diɲɛ seleke naani kɔni dɔnkilida duguba tɛ yen ani dɔnkilidalaba tɛ yen u ni min ma jɛ ka baara kɛ Manu Chao u n'o ye baara dɔ kɛ san 2008 Mali kɔnɔna na Grammy Award o tali kɔnɔna na u tɔgɔ sɛbɛnna o la hali n'o y'a sɔrɔ u m'o sɔrɔ Victoire de la musique tɛ Victoire de la musique ye jɔnjɔn tɛ jɔnjɔn ye RFI talanw ka taa se Mali yɛrɛ kɔnɔna na ya festival tabaleau ni gwangiringaw bɛɛ lajɛlen min ye ɲɔgɔn ye ba fɛn fɛn kɛra jamana kɔnɔ yan Amadu n'a furumuso yera a bɛɛ la hali cinquantenaire fɔli min kɛra Amadu tun bɛ o janjo la n'a furumuso min ye Amadu ye san 55 a y'o de kɛ fɔli la Fala ye yan'a ka taa i da a dayɔrɔ laban na Bamakɔ yan ale kɔni min ye Mamu Dafe a ye foli ni taloni ta ka ɲɛsin Amadu ma a ko ko Amadu bɛ maaw fɛ maa minnu ye fɔli dili don an ka jamana kɔnɔ ka taa n'a ye an ka jamana kɔ kan Dafe ko min ye Amadu ye Mali futinɛ yelen min kun don fɔliko ta nasira fɛ a ma sɛgɛn don kelen da kelen k'a fɔ fiyewu ko faso kɔni ko a to kunkɔrɔta baaraw kɛ a ka bɔli laban Mali kɔnɔ a ko kɛra ale yɛrɛ ka festival la o y'a to sa min ye bi tasibila jagoyalen don sabula ale ye minisiri ye nka min ye Amadu ye u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini festival siri Niger daminɛ fo kana se bi ma ko n'Ala sɔnna ma sa Amadu ka janaja don o na kɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ fanga yɛrɛ yɔrɔ pour que ka se ka da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan an ye kunkurunin dɔ sɔrɔ Fala ye Amadu ale ka taabolo la an bɛna o da maaw tulo kan sabula bi ye tasibila don ye Amadu ani Mariam Fala ye don dɔ la peut-être que Aji Bari tulo bɛ na Amadu nana ni camion ɲɛ kelen mina fɛn sugu bɛɛ b'a kɔnɔ Jara o kun ye imavu patron ya wagati Aji ninnu kɔni Aji kun tɛ ɲɛmɔgɔya la a don n'a tun ye min fɔ o de bɛ kɛ a ko ka taa n'a ye imavu la ko bi bɛ yen sini bɛ yen wa fɛn foyi tɛ yen a ka balo kɔnɔna na a ye min sɔrɔ ka fisaya u ma donc bi ye fɛn dɔw fɔ don ye an yɛrɛ n'a ye interview dɔ kɛ a ka nali ni fɛn ninnu bɛɛ kan an bɛna n'a kasɛti ɲini kuma dɔw fɔra i b'a fɔ k'a bɛ ka fɔ bi quoi f'an ka kasɛti ɲini ka k'a la mɔgɔw kan mɛn nka kunkurunin dɔ b'an bolo tilegan in na an b'o di maaw ma. Bon, bien s'assurer, ça veut dire que le monde n'est pas une demeure éternelle. Et on est là, on est tous appelés à partir du jour au lendemain.
parce qu'on fait allusion aux différentes cérémonies de la vie. Par exemple, le baptême, ça rassemble beaucoup de gens. Les cérémonies de circoncision, ça rassemble aussi beaucoup de gens. Les mariages, ça rassemble beaucoup de gens. Et les funérailles aussi, ça rassemble aussi beaucoup de gens. Mais les trucs ne sont pas les mêmes, quoi. Donc, ça fait un cheminement de base, quoi. C'est le début et la fin. Donc, ça veut dire que quoi que l'on fasse, on est appelé à partir. Donc, cette chanson-là, je l'ai chantée pour dire aux gens de faire attention, de ne pas trop se dire que bon, le monde, on est là et qu'on va rester. Non, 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 c'est pour désillusionner les gens, surtout que j'ai chanté cette chanson-là. La religion occupe une grande place chez nous parce qu'on peut dire que le Mali, c'est au moins 90 ou 95% de musulmans. Moi aussi, j'ai grandi dans cet état-là et j'ai fait l'école coranique depuis que je suis petit et j'ai grandi avec ça. La religion, ça m'aide beaucoup dans la façon de penser, la façon de me comporter. Donc la religion joue un très grand rôle dans ma vie. Voilà, le 4 septembre 1998, Clédoula. On t'a joué puis. Ala e Masai. Dima côté, ala forle nous. Yasa ka seko ni dongo blonda tugu bit le gaina. Ambalmake alusen kamia. Ale ko chene musobe jenatique fembela ali mashima fon abala. Anga je ka leka o la selila me. Kunyi dia fengo fenda. Ni ay dia fengo fenda. Kunya beda musoma anikema. Ah, ningiriana mo ma wati. Ni ay jigin bije samba kele anikema nani. An binani andu. Ya do tibi wa so sasite fete. Otebi. Mo kunya je de mene. Inafo ko musoma anikema ala kunyi fengo fenda. Ya ba musoma anikema ni da. Anake ibuna ndama de ngwani o ta yelendo tise folima baga ufana yelendo tise folima yiru fana awati arabu kumbo tado parce que arabu kum développer no yiri ko domaine na ko sebeni watila ngukum min tamaro arabu kum min tamaro da pando be qur'ana kono no e a chamana musulman pando qur'ana o be katori wala don fanye wala nala sonama ala ya fo qur'ana kono ko dia fengo fe kono c'est-à-dire fengo fe kwa ya beda musoma anikema fengo fe kwa ya be musoma anikema ne o be qur'ana kono abi fo aya dobe ko wasama abanaynaha bi aidin wa inna lamusi'una wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون وقران آية قرآن جمعين كوني جان فنغو فندا ni ala jan fengo fenda ko ya beda musoma anikema ningiriana mo ma wati ni ay jigin bije samba kele anikema nani an binani andu ya do tibi wa so sasite fete otebi mo ku ya jete mene inafo ko musulman kiyama ala ko yefo mo fenda ya ba musulman kiyama ne da manake ibuna ndama de ngwani o ta yelendo tise folima baga o fana yelendo tise folima yiru fana awati arabu kumbo tado parce que arabu kum développer no yiri ko domaine na ko sebeni watila ngukum min tamaro arabu kum min tamaro da o be ta musulman kiyama o be a couplage ke o nyanja ba
o be fu dɔ fɛn dɔ tigɛ ka taa nɔrɔ fɛn dɔ la donc o yɛrɛ kun b'o kɛ ko dɔn ka kɔrɔ u kun b'o fana dɔn mais k'a fɔ même les électrons fo ka taa se courant ma fɛnw ma k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen musoman ni cɛman de don o dɔnna sisan ne ye science fɛ a nana sabati k'a fɔ kuranɛ ye min fɔ k'a fɔ ala ko ye fɛn o fɛn da n y'a cɛman n'a musoman da a nana ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don parce que hali panneau min filɛ nin panneau plus ni moins o de ye musoman ni cɛman ye plus ani moins a fɔ min ma o de ye musoman ani cɛman ye plus ni ye bilenman ye non moins o ye finman ye o ye panneau yɛrɛ ye n'o ta ti marché bon o fɛn o fɛn fo ka taa se électron ninnu ma i n'a fɔ misigala zaratima fɛn ninnu fɛn minnu tɛ ye ɲɛ na i b'a sɔrɔ négatif ni positif b'a la o de y'a cɛman fana na musoman ye donc fo ka taa se yiriw ma ne yiri ne cɛman ni musoman ma k'a la a tɛ di n tamaro kelen kelen fila nin sa ni n tamaro dan ye sa ni n tamaro turu yan sa n'i y'a cɛman dɔrɔn turu n'a musoman ma couplage sɔrɔ n'a ma fɛn sɔrɔ min b'a c'est-à-dire min bi a couplage ka n'a ye a tɛ den mais olu bi couplage kɛ kɛko jumɛn na olu bi musoya ni cɛ bi tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛ de fɛ a tɛ komi anw b'a yan ɲɛna i n'a fɔ baganw ta bɛ kɛ kama an b'o yan ɲɛna mais yiriw ta tɛ ye ɲɛna quoi baganw bɛ muso ye ko ni cɛko kɛ kɛko min n'an b'a yɛlɛ yiri ninnu fana b'a kɛ ten mais u b'a kɛ kɛko jumɛn na fiɲɛ fɛ olu b'a kɛ de fiɲɛ fɛ i y'a faamu donc ni fiɲɛ ti se n'u ka jan ɲɔgɔn na ka se distance dɔ la k'a fɔ fiɲɛ t'u lase ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ musoman tɛ den donc yiri dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i y'o turu il faut que i b'a fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma musoman o bɛ to ka naga musoman bɛ to ka bonya donc cɛman bɛ to ka nagasi donc o kɛko la ka taga yiri musoman in o bɛ sɔrɔ ka den sinon n'a tɛ den fiyewu donc ka taa se mobili yɛrɛ ma mobili kɔko o de ye musoman ye c'est-à-dire moyen b'o de la donc pilisi o ye bilenman ye donc o fila de man kan ka se ɲɔgɔn ma n'u sera ɲɔgɔn ma o de bɛ na ni masi donc mobili kɔko yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye diya i bɛ se ka batiri moyen sira la n'o y'a musoman ye moyen kɔni bɛ se ka sira yɔrɔ bɛɛ la donc pilisi ne man kan ka se sini man kan ka se kɔko ma o de ye masi o de bɛ tasuma wuli mobili la parce que ni pilisi sera kɔko ma dɔrɔn o kɔrɔ ye masi kɛra donc a bɛ position kelen na fo ka taa se kaba pɛrɛ ma kaba pɛrɛ musoman n'a cɛman de bɛ yen n'a bɛ jigin demi mètre de bi musoman ni cɛman ni ɲɔgɔn cɛ a jigintɔ la o de la protection civile mɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna ko ni kaba pɛrɛn bɛ kɛ n'i y'a ye yɔrɔ la sa par exemple i y'a ye dɔrɔn san bɛ ka na dɔ bin na e fana siranna i b'i kɛ ten k'i nɔrɔ ɲɔgɔn na k'i sigi ten nin na n'a ni cɛman ye sɔrɔ musoman t'i sɔrɔ ou bien ni musoman ye sɔrɔ nin ye fayida ye a ye nin yɔrɔ lamɛn n'i y'i kɛ ten a tɛ foyi k'i la a filɛ i b'i sigi k'i kɛ ten n'i y'i kɛ nin position na ten kaba tɛ foyi k'i la kaba bɛrɛn tɛ foyi k'i la nin na bon condition ni dɔ fana b'i kɛrɛfɛ i kana sɔn k'i tɛgɛ maga o la i kana sɔn k'i sen fana maga mɔgɔ wɛrɛ la n'aw jama don sa aw bɛɛ b'i sigi k'aw isolé parce que n'aw y'a nɔrɔ ɲɔgɔn na joli min b'a adamaden fari la joli ye ji de or que l'eau étant électrique c'est-à-dire l'eau est un conducteur électrique ni aw ka dɔ minɛ e bɛ nin dɔn ka tɛmɛ ne kan ji ye courant de ji fana ye courant de o kɔrɔ ye jumɛn ye i ɲɛ bɛ courant fili la kɛ o kɛ o ji fana bɛ ten ji bɛ courant fili baara kɛ k'a sɔrɔ i ma courant fili yɛrɛ ta k'a kɛ madara n'a bɛ faamu ka ɲɛ o kɔrɔ ye ni magala e la ji min joli min bɛ na o bɛ courant lase e ma e fana bɛ kɛ sababu ye ni magala maa wɛrɛ la a b'a se o fana ma donc n'aw ka ca aw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que aw ka courant kana kɛ sababu ye ka courant wɛrɛ lase ɲɔgɔn ma donc a b'o la hakɛ kelen na n'i bɛ dingɛ tigɛ yɔrɔ la sa i nana sɔrɔ courant poto bɛnnen bɛ ji la o kɔrɔ ye musoman ni cɛman ba de bɛ ji kɔnɔ i kana don ji in kɔnɔ n'i donna n'a ye dɔrɔn courant bɛ fana tigɛ courant bɛ fana ta a b'o kɛ position kelen na ni courant poto bɛnna ba kɔnɔ mɔgɔ minnu ka surun o yɔrɔ la courant b'u bɛɛ minɛ de mɔgɔ minnu ka surun a la a b'u bɛɛ minɛ parce que ji in fana ye courant de i y'a yɛrɛ faamu parce que o b'a yɔrɔ musoman ni cɛman bɛɛ de sera ji kɔnɔ ni compteur ma sauté bɛɛ ou bien ni énergie yɛrɛ ka fɛn ma tigɛ bɛɛ n'a sɔrɔ courant b'a la mɔgɔ minnu ka surun a ji ma yɔrɔ la ji ne bɛ kɛ sababu ye ka courant lase olu ma ji ye courant de o la protection civile mɔgɔw b'a fɔ an ye ten an k'an janto o yɔrɔ ninnu fana bon nin bɛɛ bɛ courant kɔnɔ parce que ala ko a ye fɛn o fɛn da ko a y'a bɛɛ kɛ musoman ani cɛman musoman ni cɛman fɛn o fɛn bon a nana ye science yɛrɛ la même les électrodes i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma a salibu ani mujib u b'o fɔ ko négatif ani positif o ye musoman ni cɛmanw de olu fana na
fakata se miskala zarati nunuma ulu minun ti yenyana anana ya beni musulmani ke mani babela ni musulmani ke mamma yifungo fena ashidi fonctionner donc ni qurana ayen na sabati tiere la obligatoire wajibité minum bi panobla nu kaf don ka fo ko musulmani kuram musulman ani kema panobla no ko no ya tani ke ko ka fo qurana en fo ti wajibu ko don wa abseke panobla no be minum ta don ko ni ayen be mais adlana dlanke ko kula amma sika ta ala ya fo ke ko mena masika ta ka odetu ça dit panu dlana ke ko andana yeni musulmani ke mama kala tika donc an kon ba don la o ba yira qur'ane mi fa sabatilenu bo dia fungo fana be hal na ma ke panu fa ta ci qur'an hal sharjeri ngulo fla deta mo kele musulmani kele ke may sharjeri kele kele o mi téléphone ta direct o musulmani ke mari an yene yela police ni moyen de charger law parce que charger be comme transformateur na kon kera clé koni ate passé ne ka ba charger de police ni moyen de balle police ni moyen de balle fana na kono na ko charger ina fa 5 volts ça charger no man ka may 5 volts DC o ko re wulu courant continue de courant alternative te quoi donc alu bokku la alternative de la ka sera yele mega ka courant continue aba transformer donc police ni moyen de ba fana no ke ma an musulman donc amba sabati yanka fa qur'ane min fo ka fa min kulli wa sama banina bi aidin wa inna la musiuna wal arda farashnaha fa nimal mahiduna wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna ambe sheria ka fa tiera qur'ane ya fa ke rumi amma siga o tema kan fiyo asabati da science yere lati dia fungo fembe ebe mindo aneti mindo abake mana musumari be ebe sika fa tindo halin yebe femino na ne yetai abake mana musumari be assalamu alaikum warahmatullahi. ko fɛn o fɛn bɛ jɛnatigɛ kɔnɔna na cɛ ani muso bɛ a la o bɛ dan sigi an ka bi laseli la Falaye Keyita Keba Jalo k'aw fo n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Travel Layla an b'a dɔn ko aw ka hiji waati 2015 ka se 2025 ma o ye san 10 ye san 10 kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o san 10 waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodɔlasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana walasa san 10 wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima